de bo encadrer duguma parce que fɛn dɔ mana taa jamana ɲɛmɔgɔ fɛ sanfɛ yasa o ka se ka waleya walima duguma mɔgɔw ka se k'o faamuya olu de b'o baaraw kɛ. Voilà, merci. Bon, ni mɔgɔ na sugu ni a minɛna ta n'a nɔ minɛna ta e yɛrɛ bolo sa mun de kan ka k'a la ni mɔgɔ na sugu minɛna parce que ni u y'a tigilamɔgɔ lajɔ bon mɔgɔw b'a ye k'a fɔ réseau sanfɛ bon fanga tigilamɔgɔw y'a arrêté donc maintenant a procédure tɔ o bɛ k'a ko bannen e yɛrɛ bolo ni mɔgɔ sugu minɛna ta ni position na e yɛrɛ bolo mun de kan ka k'a tigilamɔgɔ yɛrɛ la. D'accord, monsieur Goita, ni mɔgɔ minɛna an bɛ sariya jamana de la sariya b'a ka baara kɛ mais problème yɛrɛ bɛ nin niveau in na monsieur Goita o ye nin tigilamɔgɔ c'est pas que ni ɲɔgɔnna de ka ca jamana in kɔnɔ mais ka se ka a mɔgɔw ka woloma ou bien ka se ka a ladɔn k'a fɔ tɛni mun bɛ na a baara kɛnan tɛ o identification de ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que n'i ye anw ka jamana kɔnɔden fanba ta maa mun bɛ siran tɛnitigi jɔlen ye dɔrɔn o de ka ca kuma tɛ ka gara la kuma tɛ ka ɲininkali dɔ k'a la. Merci an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Seydou Danbɛlɛ Sidinɛ an bɔra ka kɔrɔfɔ caman fɔ sisan o ye maa minnu bɛ yen ni olu b'u yɛrɛ kɛ finitigiw ye n'u m'u yɛrɛ kɛ sous-préfets ye u b'u yɛrɛ kɛ gendarmes ye ou bien u b'u yɛrɛ kɛ tentigi wɛrɛw ye k'a dɔn ka don maaw kan ka maaw namara ou bien ka taa sira da mɔgɔw ɲɛ ka walew ta wale min bɛ yen ni wale ninnu n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi e yɛrɛ ka yeta ye jumɛn ye o ko la jamana kɔnɔ. D'accord. Kɔrɔsumi halisa an bɛ Ala fo ka ɲini Ala fɛ Ala ka jamana in suma ka d'a kan n'a ɲɔgɔn ko wale caman de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi sani n ka n da don kuma na effectivement an bɛ babu min kan Jumasido min bɛnna Desambre kalo tile 11 ma anw ye kunnafonidilaw ye anw yɛrɛw bɔra ka a jaw ye ja ninnu n yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ ngo ni nin kɔni kɛra tiɲɛ ye an ka dugukolo in kan yan Mali kɔnɔ k'a fɔ maa fana bɛ sɔrɔ min jara bɛ gɛlɛya fo ka taa se nin yɔrɔ ma k'i yɛrɛ kɛ administrateur civil ye n ko o kuma Mali ko tɔ b'a kan ka tiɲɛ ka taa dafɛ n tilala k'an yɛrɛ ɲini nka tuguni n ko yalima k'a fɔ sariya tigilamaw bɛ min o ɲininkali kan ka kɛ. Donc sani n ka don kuma kɔnɔ an hakilila k'a fɔ sariya tigilamaw u fana bɔra ka kuma an ye u ka batagi dɔ ye ntɛnɛndon o batagi kɔnɔ an b'a kalan kelen kelen yaasa lamɛnbaaw bɛ se k'a faamuya cogo min na maa minnu bɛ n'u bɛ k'an lamɛn u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye sariya jamana ye ko wa sariya tigilamaw bɛ baara la u janto bɛ sariya senw na wa u kalikan don u b'a ka sariya kɔlɔsi o batagi ye jumɛn ye a bɔra sariya tigilamaw ka lafasalitɔn ba fila yɔrɔ a ka di n ye n k'o kɔnɔna kuma lase fɔlɔ min bɛ ka boli nin waleya yɛrɛ kan fɔlɔ sabu ni silitima u ko cogo di nanzarakan na c'est dimanche 11 décembre 2022 une vidéo d'un homme en tenue de commandement s'est retrouvée sur les réseaux sociaux u ko Jumasido k'u ye ja dɔ ye commandant fini a bɛ maa dɔ la min ni a kɛmɛ ka bɔlɔsira bɛɛ minɛ l'intéressé se réclame secrétaire d'administration avec une carte professionnelle de sous-préfet de Gabiro dans le cercle de Gao n kɔrɔ k'a fɔ maa min ni a minɛlen don k'a fɔ commandant fini bɛ a la ko carte dɔ de bɛ a bolo yamaruya sɛbɛn dɔ de bɛ a bolo min bɛ a yɛrɛbakun yamaruya k'a fɔ ko ale ye Gao marabolo dɔ bɛ yen ni a bɛ wele ko Gabiro ko a ye o commandant ye o sous-préfet k'a y'o ye nin ye Sanu ni Silima ka batagi de ye u ye min bɔ ka di maliyɛnw ma u ka kuma kɔnɔ halisa u ko après recoupement d'informations et vérification le SENSNAC et Siltima apporte un démenti formel de l'appartenance de l'intéressé du personnel du commandement. Donc, au même moment,
k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli an'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u n'a ye k'a fɔ maa min bɛ n'a mɛnɛmɛ ni a bɛ ka commandenya nkalon da commandenya fɔ a yɛrɛ ma o k'olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɔnɔna na u ka yew la u ka jateminɛw y'a jira k'a fɔ tiɲɛkumaw tɛ commandant tɛ pour preuve la carte détenue par l'usurpateur prouve de l'usage de faux a ko ko o tiɲɛtigiya yaasa k'o tiɲɛtigiya yaasa k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ n'a minɛlen don tan ni a bɛ ka commandant nkalon da a yɛrɛ la ko carte min bɛ a bolo dɛ ko o carte tɛ a yamaruya ka kɛ commandant ye sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a ko Gabbero nanzarakan na Gabbero fait partie de l'arrondissement de Aoussa Fulane qui est chef-lieu d'Odi d'arrondissement Gabbero a bɛ Aoussa Fulane fan fɛ Aoussa Fulane o yɛrɛ marakafo kɔnɔna na a bɛ Gao fɛ a ko le nom sur la carte ne figure pas sur la base des données des sous-préfets a ko cogo min yɛrɛ bɛ carte in kan an ka Mali kɔnɔ yan bɛɛ dɔlen don sɛbɛnw de bɔlen don maa tɛ bila place la ten maa tɛ bila jɔyɔrɔ la ten jɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ di maa ma ten a bɛɛ sɛgɛsɛgɛlen don an ka gafebaw kɔnɔna na n'i y'a mɛn ko sous-préfet o commandant o gouverneur o nin bɛɛ sɛbɛnlen don ka ban sɛgɛsɛgɛliw bolilen don nin bɛɛ kan a ko nka maa min filɛ nin ye carte tɔgɔ min bɛ a kan o carte tɔgɔ yɛrɛ de tɛ fan si fɛ Mali kɔnɔ min bɛ sous-préfet la halisa nin Sam ni Sidima ka batagi u ye min bɔ ka di Maliens ma o ko au regard de cette situation le Sam Snack et Sidima appelle tous les camarades à plus de vigilance u baarakɛɲɔgɔnw sariya kɔlɔsibaw Mali kɔnɔna na a ko ka talikɛ ni nin waliyaw ye Mali kɔnɔna na k'u bɛ wele bila u baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma hakilisigi kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na jɛniya kɔnɔna na u ka jateminɛ kɛ ko la u ka batagi k'a kuncɛ dalatɛliya waati man ca an bolo le Sam Snack et Sidima se réserve le droit de porter plainte à toute personne qui tenterait de tenir l'image des représentants de l'État et des administrateurs civils et membres du corps préfectoral pour des desseins malsains. Ni ne kuma nafama yɔrɔ ye. An mago bɛ nin yɔrɔ de la. Ni ye nin kumaba in bɛɛ ta k'a lajɛ. An mago bɛ nin yɔrɔ de la kosɛbɛ. N hakili la ni sigikun bɛ an na. Nin babu in nin babu sen nin bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ an ka babu kɔnɔ Sam ni Sidima ye mun fɔ u ko bi an bɛ don min na maa o maa k'a fɔ i b'a kɛ ka nin ɲɔgɔn ko walejugu kɛ nin ɲɔgɔn ko namara ko nin ɲɔgɔn ko ŋanamuŋanamu ko k'a fɔ ko olu bɛ sariya kɔlɔsili de kama ko wa k'u jantolen don u ka sariyaw na u jantolen don u ka sariyaw la k'a fɔ maa ma k'i nɔ minɛlen don nin na n'a ɲɔgɔn ko walela i n'a fɔ an bɔra ka ja min ye o kuma k'u b'o o ka sariya boli o tigilamaa kan nka u m'a fɔ sariya bolila nin kan fɔlɔ dɛ u ma fɔ sabu anw yɛrɛw fana bɛ ka an kulomada jaabi min bɛna bɔ kɔfɛ nka u y'a fɔ ka gɛlɛya a kɛra nin ye o a yɛrɛ kɛra maa wɛrɛ ye maa ma k'a fɔ k'i nɔ minɛna nin ɲɔgɔn ko walejugu la i n'a dɔn k'a fɔ ko sariya kɔlɔsibaa dɔw bɛ Mali kɔnɔ wa k'olu labɛnlen don yaasa sariya kana buruja nin ye Sam ni Sidima ka batagi ye donc o batagi y'a to an dara la k'a fɔ ja maa min minɛna k'a fɔ ko a bɛ ka commandant nkalon da a yɛrɛ la ja bi ma nin wale ninnu bila Mali kɔnɔ bi ma bila ka kɛ nin ɲɔgɔn ko caman cakɛdaw kɔnɔ minnu ni a bɛ cakɛda ɲɛmaaw tuwa tiɲɛ min ni a bɛ Mali yɛrɛ dafe ka da kan nin tɛ kodeni ye Maliens bɛ ka nin ko bila yɔrɔ o yɔrɔ a tɛmɛna nin bɛɛ kan maa min minɛna nin ye ni Ala y'a kɛ ko a ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka bɔ jamana kɔ kan n'a ka tenue n'a ka carte ye a bɛ se taa jurujugu ta ni jamana tɔgɔ ye walima a bɛ se taa tiɲɛni kɛ jamana kɔ kan ni jamana tɔgɔ ye ka d'a kan carte b'a bolo tenue bɛ a bolo wa jamana yɛrɛ a jɔyɔrɔba o cogoya fana bɛ a la donc maaw ka danaya bɛ boli a kan o danaya min bɛ a kan a bɛ to o danaya kɔnɔ ni ka tiɲɛni kɛ o tiɲɛni bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ dafiri n kɔrɔ a tuma sera Mali kɔnɔ ni nin ɲɔgɔn ko wale dɔ yera a kana bila ten anw kɔni tɛ sariya kɔnɔ k'o dɔn nka an bɛ min ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ ani sariya tigilamɔgɔw fɛ
jaabi dɔw ka bɔ malidenw ka bɔ a kalama ja karama suma min minɛna k'a fɔ a tun bɛ ka nin ɲɔgɔn ko wale kɛ a minɛna nin de kɛra a la a minɛna a bilala nin minɛ de kɔnɔ nin sariya de bolila kan o b'a to maa minnu bɛ yen n'a miiriya tun bɛ olu la maa minnu bɛ yen ni u fana bɛ nin sira jugu kan dɔ bɛ bɔ a la a bɛ dabila pewu wa jamana bɛ basigi nin ɲɛbila kumaw ye sani an ka don baabu kɔnɔ halisa Savoir Media filɛbagaw radio Savoir FM lamɛnbagaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka aw ladɔnniya halisa an bɛ jɛmukan min kɛnɛ kan o de ye fasojɔkan ye an bɛ waati min na ko sisan tuma min na maaw kamana ganna ko vie chère tuma min na maaw kamana ganna ko maaw ka bolimafɛnw bɛ ka suɲɛ tuma min na maaw kamana ganna ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw kamana ganna u b'u ko yɔrɔ jumɛn ka t'u ja u yɔrɔ jumɛn o wagati ninnu na nin wale cɛjugu ninnu fana bɛ maaw senkɔrɔ tuma min na maaw kamana ganna ko lakana bɛ se ka sabati cogoya min na jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'u ye maa murutilenw ye n'u bɛ taa sira da mɔgɔw ɲɛ n'u bɛ marimafɛnw ta ka taa sira da mɔgɔw ɲɛ maa minnu fana bɛ yen n'u bɛ marimafɛn ta ka taa bɛn duguw la ka baga dugudenw ma tuma min na nin wale bɛɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ jamanaden wɛrɛw bɛ tila tun nin bɛɛ kɔfɛ o tuma k'u yɛrɛ bila nin sira kan tuguni o ye ka dɔ fara gɛlɛya kan donc an bɛ don min na ko bi Savoir Media kɔnɔna na an filɛbagaw an ka foli bɛ aw ye Dirisa Kone Bako an bɛ waati min na ko sisan carte minnu bɛ yen ni nin mɔgɔ sugu ninnu bɛ carte ninnu sɔrɔ o tuma u bɛ carte ninnu sɔrɔ cogo di parce que carte ninnu i b'a ye a carte dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ cachet mun b'a kan cachet minnu bɛ kɛ carte professionnelle kan i bɛ taa sɔrɔ o cachet de b'a kan o tuma u b'o sɔrɔ cogo di siga t'a la Sumela Goita an bɛ fo ka se ka Seydou Dembélé n b'a fo a ka intervention na a bɔla ka administrateur civil ka communiqué mun fana kalan donc je crois que fɛn bɛɛ fɔla a kɔnɔ déjà donc o b'a yira an na k'a fɔ hali ni kiri ma kɛ k'a fɔ nin ma ko fɔlen a ye tɔgɔ dɔ de ta k'a da yɛrɛ la wa a ye titiri dɔ de ta k'a da yɛrɛ la mun ni tiɲɛ tɛ mun ni sariya ma yamaruya donc communiqué in bɛ o de fɛsɛfɛsɛ bon ni ko carte sɔrɔ cogo an ka jamana kɔnɔna na yan fɛn caman de bɛ yen bibi na sumi technologie développé la ka se degré mun ma i bɛ taa sɔrɔ maninfin bɛ fɛn caman dilan o yɛrɛ ye ka sɔrɔ mun tɛ jamana marabagaw ka dilanlen o baden de bɛ kɛla donc i b'a ye ni e t'a kalama ou bien e t'a domaine kɔnɔ e se k'a dɔn cogo si k'a fɔ ko nin bɛ ka nin mun yira ne la nin carte mun filɛ nin bolo k'a fɔ ko nin tɛ jamana ka dilen e se k'o dɔn ni e t'a kɔnɔ a misali suru ye mun ye i b'a maa o maa ye k'a fɔ ko o tɛmɛna anw ka jamana kɔnɔna na yan ko tɛgɛ dala o kan i bɛ taa sɔrɔ tɛgɛ dala a kan fintigilakaw de fɛ a man ca jamanaden gansan n'o ye civil ye civil ka se k'a tigilamɔgɔ kɔ bɔ fiɲɛ na o man ca an hakilila wagati tɛmɛlenw na Sikɔrɔni capitaine dɔ minɛna fana o tun ye capitaine ye Ozofere hakilila o fana kɛla wagati tɛmɛlenw na mais o minɛna mun na parce que a nana intervention dɔ de kɛ mais a intervention kɛ polisi minnu tun bɛ yen polisi ninnu o bɛ ko kalama kojugu depuis o ye a nacogo ye a kumacogo i y'a dɔn fintigilakaw ka ko caman b'a ko kɔnɔ olu le y'a kɔ da fiɲɛ na ka se k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ fintigilaka yɛrɛ dɛ mais o tagala sisan ka taa ka so la o bɔla ni galon de ani tenu a ka so mais ok a nana présenter a y'a yira k'a fɔ ale ye fintigilaka ye galon mun b'a la a y'o bɛɛ fɔ mais o don minnu tun bɛ patrouille la olu sigala donc o b'a yira k'a fɔ fintigilakaw olu le ka teli ka nin mɔgɔ nasugu kɔ bɔ fiɲɛ na parce que jamanaden gansan e ni fintigilaka ka gɛrɛ ɲɔgɔnna ma se o ma kosɛbɛ kuma tɛ ko ka taa o sɛgɛsɛgɛ papier min b'o bolo o ye tiɲɛ wa ou bien o tɛ tiɲɛ y'a dɔn o ka gɛlɛn dɛ maintenant maa min bɛ se ka kɛ joona joona o ye fintigilakaw yɛrɛ dama ye wa n'i ye o kɔ ye ka bɔ fiɲɛ na i bɛ taa sɔrɔ a sɔrɔla fintigilaka dɔ ka sɛgɛsɛgɛli de fɛ donc o la carte ninnu sɔrɔ cogoyaw
carte nunu be glan o yere demone be carte glan wa absika ke ibe fem réseau kono bi ibe fem ndo bi ba la kodo ni ebe administrateur ya réseau kono wal me ba do fem ndo ibe sika papier glan sino administrateur carte mun bo bolo ibe ta sura sa e maye ni maye mais mu ya glali a glan chogori ngalbe voilà donc ay idée de resoro yoro do lamine kasika glan kolu sigi nyonka donc avec glani mu machine papier redo mais ka donc a fo ko ni ta yere ni ya yere kuma chama na sika lu beta yoro jan wala muna ali o ka syndicat bola ka communiquer parce que o lisi le laje imane ke domaine na barada la ibita sura ka lisi complet bi maintenant o lisi be laje ka jige munun ta la retraite lawo munun be bara lawo o bo lisi laje ka jige donc alni papier na suko bekela ne e togoto o lisi kono o sa ke chogodi agale donc o la o bena foka fo alni papier be bolo carte be bolo ki mena ka mogo namara no carte ki bara chaman ke faso togola no carte o ba yira ka fo no e ka koni sekeli kaka parce que lisi bayere mun be e togoto lisi kono parce que domaine chamana ni ko mbeke domaine chamana ni ko mbeke mogo be titri do yere ma mogo bolo ka fo ko administrateur civil au côté de terre même avocat mais est-ce que civil mbeni barake est-ce que oni fini tigla kaw do tikete nyobo bon segali drone be sekana no oyi parce que muna ni atigla mogo mena sisa ni segali kela parce que mogo impliqué lendo akola o sika don chugoshi fo critique la moko ka segali ke parce que tiga mananda ni mogo ka be folo na ye kuma enquête préliminaire be ke yoro munna no ye anka gendarmerie ye walma no ye anka commissariat ye donc no tala na ye o le ba segali kun folo ke no le segali kun folo ke on vraiment kuma mun fola sigamba akola ikangoy donc on le soro ka dossier monter ka avancer ka ta juge d'instruction fait ale soro ke wole ka se ka segali keka là fait mon fola ni tiedo donc ale yere ka segali beko fe aka woli ka jo beko fe on ni abe mandat de kan walma na ale ba ka tukam na ale soro ka décision ta on mais o kala konna na fen chama ne bo kono parce que ay papier sur Europe mena ay carte ay agla Europe mena tiki enquête de beta noy faut attaquer impression que la machine mona faut attaquer cacher mon babolo cacher sur la tugori centre mon baka au centre bolami donc enquête de be sekana no oyi maintenant olu fon fana manana mine olu fana be jate mine ba fo complice parce que o fara la ninka ka shera so on dun fait ni code pénal ta ka déterminer shera klalo no clan ro basabay contravention olu ka feke ambe fe jen limununke olu yo o contravention olu te infraction girman bateau lui donc délibé ale be chamanchela nambola amena criminal aboni duye ni wala ta ka déterminer comme avec critique la mobolo ni sesegali nana ke domi ka foko kuma mun fola ka no bala ka se ka togo do di ayerema ka titri do da ayerema ka fanga do da ayerema parce que ni ode mo gombe se ka yerke administrateur civil o fanga ta kulenga jamane ngono administrateur civil joro ka bo jamane kono akla ni moma do ko wera na ni election be ke yado ulube joro ka bo election level la ko se ba oui wa décision do be obota woni ko wulila yermara ka fo konna na jona ulube yi parce que ulube il va fo jamana ka représentant voilà ami fo ki wali mondo nyefoli la ami watim na ko sisa ayo de fo ngo munu be ni wale nuke ngo est-ce que uni finitigla kado tikete nyongolo parce que aya ye gafo konnana ko sanina mi ye tribunal militaire en fait yana no Bamako mi ye porteur d'uniforme ma shegi ani civil ma fla complicité ou menena détournement d'armes ani munitions
olu minɛna o la donc n'i ye nin ye dɔrɔn i bɛna ye k'a fɔ civil mɔgɔ 2 b'a la ani porteur maa 8 est-ce que y'a faamu donc n'i ye nin ye est-ce que o tɛ kɛ sababu ye ka civil dɔw ni ka civil ja gɛlɛya nin wale ninnu kɛlɛ la bon nin wale min filɛ nin n'a bɛ kɛ tan nin porteur ninnu fana fɛ u dun bɛ gouvernement kɔnɔ u ye kalenkan ta jamana ye u bɛ jamana lakana u bɛ fasodenw lakana fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ jamana lakana u y'u kalenkan ta fo ka taa se jamanaden tɔɔrɔ kana jamanaden sɔrɔ ni olu taara ye nin sira in na ne ko mun de bɛ na ni nin ye fo ka taa se ninnu bɛ taa nin wale in ta ka dɔ fara i ka dɔn maa minnu bɛ marifaw ta ka sira da mɔgɔw ɲɛ ka dɔ fara olu ka ko kan. Sani n ka kuma n bɛ se ka fɛn fɔlɔ min sɔrɔ ka f'i ye o ye baarakɛbaliya de ye c'est-à-dire saliya wara kojugu bana adamaden na a b'i bila nafolo ɲini kojugu la nata ka nafolo ɲini sira jugu kan n bɛna misaliya dɔ d'i ma n t'a fɔ k'a fɔ an ka jɛmukan kɔnɔ mais kuma de bɛ na ni a ye bisimila nin ɲɔgɔn ko wale bɛ cakɛda caman na min ni a gɛlɛya bɛ malidenw kan kosɛbɛ bi n'i y'a jateminɛ tɔgɔtigi mali kɔnɔ yan n'i ye tɔgɔ sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli kɛ i bɛna sɔrɔla k'a fɔ i ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛɛ min bɛ ka kaman bɔ ni tɔgɔ ye ka maaw joli min ni tɔgɔ ye y'a ye o de kama an ka maakɔrɔw tun b'a fɔ ko n'i ye toa sɔrɔ k'i k'i janto i yɛrɛ bakun na i kɔ i kɛrɛfɛmɔgɔ k'i k'i janto o la u b'o de bayɛlɛma bamanankan na ko fanga yɛrɛ tɛ ko fanga kɛrɛfɛsigiba nin kɔrɔ ka dun dɛ munna a bɛ ka cɛnni don mali kɔnɔ yan ne yɛrɛ delila ka wele n baarakɛɲɔgɔn dɔw fɛ hakili la a waati ma mɛn kosɛbɛ ko lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan hakili la ɲɛnajɛ kun don maa dɔ sifin don a taara yɛrɛ kɛ Savoir FM yɛrɛ baarakɛbaa ye yɔrɔ n'o fɔra ye o b'i dabali ban ni ye administrateur civil ye mais ka t'i yɛrɛ kɛ radio dɔ baarakɛbaa ye kama sɔrɔ a ma deli ka ye yɛrɛ a yɛrɛ t'a yɔrɔ dɔn a t'a dɔn fankelen min yɛrɛ don a kuma bonyana ne hakili ma kosɛbɛ a fɔlen ne n ko u k'a minɛ ka jɔ n bɛna lajɛ n nana n ye n ka sɛgɛsɛgɛliw bolo a kan ne bɛ baara kɛ radio jɔn na a ko Savoir FM ko ale de ye Savoir FM fɛn dɔ ye donc directement ne ye n ka carte professionnelle bɔ k'a yira la n ko bon comme e ko k'i bɛ baara kɛ Savoir FM na nin ye ne ka carte professionnelle ye maintenant ne mago bɛ e yɛrɛ ta la i ta in yira n k'o ye ban mais a tɛ se ka faamuya quoi e ko k'e jɔyɔrɔbatigi ye Savoir FM na carte professionnelle tɛ e bolo tamasiyɛn foyi tɛ e bolo min b'a jira k'a fɔ e bɛ baara kɛ ye Savoir FM baarakɛla si ka numéro tɛ e bolo e yɛrɛ tɛ Savoir FM yɔrɔ dɔn fo awa n mago bɛ nin wari in na o jagoya don fo n ka n yɛrɛ kɛ nin baarakɛbaa ye yaasa n bɛ se k'a sɔrɔ mun b'a se mɔgɔ ma saliya wara kojugu ani baarakɛbaliya donc a don kama a kuma ganna kosɛbɛ hakili la k'a fɔ maa minnu ye n wele u dɔw bɛna jɛmukan in sɔrɔ kɔfɛ u bɛna lamɛn kɔfɛ inshallah donc n b'a fɛ ka min fɔ o de k'a fɔ cakɛda caman de bɛ bi ni degun bɛ cakɛda minnu da la i b'a jateminɛ cakɛda belebeleba bɛ yen ni fanga bɛ a la i bɛ baarakɛla dɔw sɔrɔ a kɔnɔ minnu yɛrɛ dunkojuguya fɛ n'u bɛ yuruguyurugu u bɛ o fɛɛrɛw siri sen kan donc ni bɔ kɛra ale kalama sisan komi bɔ kɛra ale kalama a bɛ fɛɛrɛ kɛ sisan ka maa wɛrɛ ɲini kɛrɛfɛ min ni a bɛ réseau yira o la u ka jɛ k'a tila ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ o ma ko arnaqueur c'est-à-dire u bɛ groupe dɔ former maa kelen ka baara tɛ se ka k'a ye u bɛ groupe dɔ former groupe min kɔnɔ bɛɛ ta bɛ ye a kɔnɔ o de la an baarakɛɲɔgɔn Disa Kone Bako a bɔra k'a fɔ cogo min na ni ko dira sariya tigilamaw ma
olu ka sɛgɛsɛgɛliw de b'a to kosɛbɛ complices bɛ dɔn o complices ninnu ye jumɛn ye a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw a baarakɛɲɔgɔnw ani minnu bɛ jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a tɔnɔ tila ɲɔgɔn fɛ bi an bɛ don min na Mali kɔnɔna na gɛlɛyaw bɛ yen c'est vrai nka n'i ye nin gɛlɛyaw fana bɔ yen n kɔrɔ Sumi jamana in bɛ basigi c'est-à-dire ka nin waleya ninnu to jamana kɔnɔ wari tɛ se ka maaw labɔ abada ne yɛrɛ ka yira ka nin waleya ninnu to yen administrateurs civils an k'a kɛ sisan Gabriel sous-préfet wari dɔ tun kan ka don a kun maa dɔ mago tun bɛ a la a n'o tigilamaa ma ɲɔgɔn ye ka d'a kan bɛɛ b'a dɔn bi gɛlɛya dɔw bɛ siraw kan min kɛmɛ ka a yɛrɛ kɛ Gabriel sous-préfet ye ale bɛ profiter o fɛ a kun kan ka gafe dɔ tɛgɛnɔ bila gafe min ni a bɛ se ka dɔ mako dilan gafe in bɛ se ka kɛ gafe jɛlen yɛrɛ ye mais de fait que ale ni Gabriel sous-préfet ma ɲɔgɔn ye min y'a tɛgɛnɔ bila est ce que o ye maa ɲɛnama ye est ce que o tigi ka cachet ka ɲi est ce que k'a to o kan a ye sɛbɛnfura min tɛgɛnɔ bila baara bɛna se ka kɛ ni a ye wa o dekun de bɛ hali bi Mali dugukolo la komi jɛmukan kɔnɔ ka don hakilila k'a fɔ an da bɛna se a ma don nataw kɔnɔ inshallah lamɔ an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn Savoir Media ale sanfɛla la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka aw ladɔnniya ka fɔ n'a yirala ka fɔ ko lakana ka sabati an ka jamana kɔnɔna na min ye an ka togodaw min ye an ka bugudaw min ye an ka wɛrɛw ye n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ o la an ka sɔrɔsilakaw bɛ ka wuli ka lakana sabati yaasa lakana bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogoya min na tani n ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ maa wɛrɛw bɛ tila tuguni ka nin taabolo in ta ka don maaw kan tuguni o ye gɛlɛya faralen gɛlɛya kan an bɛ don min na ko bi yala Dirisa Kone Bako e bɛ se ka mun de fɔ parce que nin ko min filɛ nin ye ko in ma daminɛ bi depuis démocratie nana an ka jamana kɔnɔ Alpha Umar Konare tile la an y'a ye maaw ye nin wale in kɛ an tilala k'u ye bɔlɔbɔlɔ kɔnɔ Alpha taara Amadu Tumani Ture na an y'a ye nin wale in dɔw y'a kɛ an tilala k'olu ye carré kɔnɔna na donc maintenant wele da jumɛn bɛ e bolo yaasa faranjɛla fanga tigilamɔgɔw u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ yaasa ko waati dɔ sera dan ka kari fu ka siri nin wale cɛjugu in na an ka jamana kɔnɔ baw dadigi bɛ ka kɛ mɔgɔw la kosɛbɛ nin wale in caman na surtout kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu yɛrɛ bɛ kɔɔri kɔnɔ minnu bɛ finitigiya kɔnɔ fini bɛ maa minnu na olu minnu bɛ yen n'olu nɔ bɛ taa minɛ nin wale in na. D'accord, Sumi n bɛ fo kosɛbɛ n bɛ se ka Seydou fo a ka hakilinaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la mais yɔrɔ dɔ bɛ yen an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la kosɛbɛ ka sabu kɛ ale y'a jira k'a fɔ nin wale in caman n'a bɛ kɛ ko baarakɛbaliya dɔ oui ne ma ban mais yɔrɔ dɔw la ne b'a fɔ baarakɛbaliya tɛ o ye mun ye maa min ye administrateur civil ye déjà faso bɛ i sara i bɛ condition na e bɛ ka baara kɛ mais ni e tilala ka yurugu wale wɛrɛ kɛ o kɔnɔ est ce que o ye baarakɛbaliya ye wa ɲininkali bɛ kelen maa min bɛ k'a fɔ e taara tenni na i ye kalenŋɔn siɲɛ faso bɛ i sara ka primow di i ma e bɛ faso ka baara la mais e tilala ka minɛ i yɛrɛ bɔra k'a ɲɛfɔ sisan détournement d'armes e minɛna o la est-ce que baarakɛbaliya ye o bila o la wa ɲininkali gɛlɛn donc ne b'a kɛ mun ye dɔrɔn parce que n'i y'a ye concours bɛɛ kɛ o b'a fɔ k'a fɔ certificat dɔ bɛ yen ko certificat de bonne mœurs je crois a bɛ ta commissariat de la ka caya o papier in takun dɔ de b'a la o nafa dɔ de b'a la pour que e ka se ka ye yɔrɔ dɔ la o parce que ni a bɛ ka a kɛcogoya la pour que a ka se ka di e ma enquête dɔ de bɛ kɛ Sumi kan Sumala Goita a b'a fɛ ka nin baara in ɲini nin baara in dun ye faso ka baara jɔyɔrɔba dɔ n'a kalifala i la faso ka fɛn dɔ de bɛ kalifa i la maintenant pour que e ka se ka o kɛ a fɔ k'i ka na n'o ye bon ne e mana n'o ye e sen tɛna se ka don o baara kofɔlen in na mais pour que e k'o sɔrɔ
fo enquête do de ka kɛ e kan Sumala Goita avec Kabala avec Porto ye ni Uri ye ni ani John Norole no ɲɔgɔn na o ye Sedu ye enquêteur bɛ na Sedu no Sedu ne ko e bɛ Sumala Goita dɔn ne b'a dɔn a lahara bɛ cogo di kosɛbɛ a jogo ye mun ye jogo jumɛn de b'a la donc Sedu b'o information di o mɔgɔ kofɔlen ninnu et sur le suite maa mun bɛ dɔn maa mun bɛ lahala dɔn o enquête kan ka mɛnɛ ten donc n'o kɛla papier mana di sisan ni e nana taa o baarayɔrɔ la o b'a sɔrɔ e dɔnna o déjà a dɔnna k'a fɔ lamɔ qualité mun bɛ e la o dɔnna ka ban ne ni baara in ka kan i bɛ bila la ni n'a man kan o bɛ diɲɛ ma mais bibi in na ne bɛ fɛn kɛ mun ye o caman o ye jogo o dun bɛ sɔrɔ mun fɛ o ye lamɔ cogoya ye depuis duguma maintenant ni an bɔra yen jamana ɲɛmɔgɔ ka niveau la m'a fɔ k'a fɔ o tɛ ka baara in kɛ a kɛcogo ma dɛ non mais ni i bɛ ka fɛn kɛ a kɛcogoya la ni i y'a ye jusqu'à présent ça va pas i b'a jateminɛ yɛlɛma minnu kan ka don a la ka se k'o yɛlɛmaw ko o nati donc e bɛ fɛ k'a fɔ ko mɔgɔw tayɔrɔ la problème de bɛ yen bon hali ni problème tɛ yen est ce que a bɛ ka ta cogoya min na est ce que a man ka mafilɛ wa voilà ɲininkali de bɛ yen mɔgɔ mun n'a ka kan voilà donc est ce que a man ka mafilɛ parce que bɛɛ ni fɛn dɔ man kan quoi fɛn dɔ bɛ yen a ma dabɔ bɛɛ kama bɛɛ man ka bila yen donc ne bɛ n basé mun kan depuis tayɔrɔ la hali bi ne ma fɔ a ma ɲi dɛ mais o ka se k'a jateminɛ yɛlɛma minnu n'a mago b'o la hali bi yaasa nin n'a ɲɔgɔnnaw o ka dɔgɔya parce que a mana kɛ cogo o cogo jogo kolon kelen-kelenninw olu bɛ ye mais kuma bɛɛ y'a dɔn maa mun finitigilakan mun ka baara bɛnna nin ma ka se ka marifa ko o détourner a ye marifa mun détourner a y'o kɛ cogo di a bɛ se k'a di maa wɛrɛ ma o b'a servir n'a ye ka tiɲɛni kɛ soit ale yɛrɛ bɛ se ka tiɲɛni kɛ n'a ye or que ni i taara olu ka an tɛ finitigilaka ye dɛ mais n'i taara o ka baaraw sigicogo jateminɛ marifa bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo i bɛ taa sɔrɔ a enregistrelen don ni i bɔra n'a ye a bɛ dɔn i bɔra n'a ye n'i nana n'a ye a bɛ dɔn i nana n'a ye i bɔra ni kisɛ joli ye o bɛ dɔn kisɛ joli tola ye a tola ye mun na nin bɛɛ dɔnlen don qualité jumɛn b'a voilà nin bɛɛ dɔnlen don donc o b'a yira k'a fɔ baara sigicogo o tagabolo sariya ye mun fɔ ou bien o yɛrɛ ka statut ye mun fɔ i b'a ye k'a fɔ e tɛ défouiller o la mais toujours baara waliyatɔlaw i bɛ nin problème rencontrer donc ne bolo o ka se ka na fɔ duguma recrutement niveau la ka se ka n'a mafilɛ donc o la parce que ko mana kɛ cogo cogo hali n'a ka ɲi n'i bɛ ka taa ɲɛfɛ yɛlɛma wɛrɛ min dɔ bɛ yen a yɛrɛ b'o demander o tɛ ka fɔ a ma ɲi dɛ mais a yɛrɛ b'o yɛlɛmaw demander minnu kan ka k'a la n'o b'a tɔ cɛ ɲɛ kokura o kɔni tun ye ne ka faamuyali ye o sujet kan voilà est ce que mɔgɔw tatɔla n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ fɔ mɔgɔw tatɔla est ce que conduite fana man ka se ka lajɛ depuis ka tigilamɔgɔ to a bɛ étude la wagati min na a ka conduite man ka se ka lajɛ k'a dɔn mɔgɔ sugu min don oui bon i n'a fɔ k'i ka kuma in c'est vrai est-ce que man ka lajɛ c'est vrai comme conduite ye fɛn ye conduite mun n'an b'o ye école la o fana danyɔrɔ dɔ de b'o la parce que de fait que i ye attestation dɔ sɔrɔ i ye cycle dɔ ban n'i ye attestation dɔ sɔrɔ donc ko minnu tun bɛ o wagati ko kɔnɔ o ye o balen donc attestation de bɛ titre dɔ de e ma sisan o de kama ni e bɛ na baara dɔ ɲini a bɛ fɔ i ka sigi ka na certificat de bonne merci f'i ka n'o ɲini de document don yaya donc conduite i bɛ taa sɔrɔ an tɛmɛna o fasi kan yaya caman bɛ ten tɔ ala sɔrɔ voilà foli cikan laga jumɛn bɛ e bolo ka se ka di savoir media filɛbagaw ma o waati corona Seru Danbɛlɛ Sitinɛ d'accord Kurosumi an bɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ fo e min ye jɛmukan ɲɛnamaba ye ka foli di an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma ani an filɛlibaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Maliyɛnw bɛ baara la n kɔrɔ an ka ɲɛmaaw fana bɛ baara la malidenw cɛsirilen don bi jamana in bɛ se ka basigi cogo min na
i politique maawo i awai ka dɔ fɛn bɛ bibi na k'i bɛ jamana in de kɔnɔ maa caman bɛ bibi na u t'o yira koyi nka jamana in kanu min bɛ u la sumi a tɛ se ka fɔ donc halisa an bɛ o kanu kelen de ɲini jamana denw fɛ maa o maa bɛ yen k'i faso kanu i tɛ sɔn k'i faso suɲɛ ka d'a kan an bɛ ka kuma babu min kan nin ye k'i yɛrɛ bakun suɲɛ i ka jamana kuturu i faso nin ye k'o de suɲɛ alors ni dun yɛrɛ suɲɛ gun a bɛ laban cogo di jɛma bɛ yɛlɛ i la donc ala k'an kisi o ma donc ala ka jamana in kanu don an na jamana in ala k'an a basigi ka kuma kuncɛ komi an tulo ma dalen don an bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ halisa jaabi laban minnu bɛna bɔ ka bin nin waliya in kan inshallah a ko kɔni bɛ sariya tigilamaw bolo halisa an bɛ to sariya tigilamaw kɔ ka d'a kan maa si tɛ olu sanfɛ donc an bɛ to olu kɔ halisa ka jaabiw makɔnɔ ka foli di bɛɛ lajɛlen ma jɛmukan wɛrɛ inshallah ka ɲini u fɛ aw k'u sɔgɔlen to an ka fiɲɛ sira n'an ka bɔlɔsiraw la wasalim. Merci ami fo ki waleɲuman dɔ Dirisa Kone Bako politika laban jumɛn b'i bolo waati corona. Siga t'a la Sumala Goyita n bɛ i fo kosɛbɛ kuma yani kan ka folikan laban fɔ an bɛ babo mun kan tan sariya ye kuma na kan kosɛbɛ parce que ni sɛgɛsɛgɛli kɛla k'a fɔ ko a nɔna na dɔn a la sariya y'a yira k'a fɔ ka daminɛ san 1 fo ka taa san 5 a n'o kaso ka kan sariya ye mun fɔ a kan yirala k'a fɔ fana ka daminɛ 24,000 ka taa bila 1,440,000 o fana bɛ se ka sara comme amende an bɔra ka wale min fɔ ni voilà ani sɔrɔlɔ la an bɔra ka wale min fɔ donc o b'a yira k'a fɔ sariya ye a wale in kɔn kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a bɛ bila minɛ mun kɔnɔ sariya la o ye escroquerie minɛ de a bɛ bila o de kɔnɔ ka se ka tɔgɔ dɔ di yɛrɛ ma walima fanga dɔ di yɛrɛ ma fanga mun ni sariya ma a di ma hali a bɛ kɛ médecin fana b'a kɛ a bɛ kɛ barada caman na barada caman mɔgɔ b'a kɛ voilà donc sariya ye o de fa kan donc ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo ani filɛlibagaw ka se ka i yɛrɛ fo ka Savoir FM Savoir Media ɲɛmɔgɔya bɛ foli lase o bɛɛ lajɛlen ma ka se ka côté technique Dramane n'a ka jama an b'o fo yaasa image ɲuman ka se ka sɔrɔ se ka Kalilu Makasuba an b'a fo côté technique la o tɛmɛlen kɔ ka se kan an lamɛnbaaw ani kanubaw an b'o fo ka sabu kɛ ka jamukan in k'o ka baaraw bila ka se ka an lajɛ ka se ka an lamɛn olu don Sumala Goyita lamɛnbaaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn k'aw ladɔnna ka fɔ nin ye jamukan ye n'a tɔgɔ de ye fasojɔkan ye dɛnɛ o dɛnɛ nɛgɛ kaɲɛ 20 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 21 na alamisa o alamisa nɛgɛ kaɲɛ 20 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 21 na Savoir Media sanfɛla la radio Savoir FM 91 n'a kun ka fɛn 7 nɛgɛ kɛrɛfɛ Kalilu Makasuba kuma galamani Sumisi Goyita bi invité kun ye an ka chef de programme Dirisa Kone Bako ka fara Seydou Dembele kan Sydney filɛbaaw an bɛ aw fo ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye a ka waati wɛrɛ yira